Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci. Ok, assalamu alaikum Aidan. An bɛ sɔgɔ ka don ni ruhaniya tɔgɔ dɔ ye duba sanfɛ tuguni n'o ye lajɛlikɛla ye Istikarlo. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka ko dɔ lajɛ ka ko nin ɲɛdɔn ka ɲɛ n'a ma kɛ ni tamakiya ye tuma dɔ la a bɛ kɛ komi i yɛrɛ i ɲɛnama sigilen don o bɛ ka ko nin jira i la tuma dɔ i n'a fɔ ni mɛlɛkɛw yɛrɛ nana dege i la ni ruhaniya ni nana ɲɔgɔn faamuya cogo dɔ la tuma dɔ la yanni ko ka kɛ i bɛ bɔ a kalama k'a to i yɛrɛ ma zikuru kɛ. O nasira o de ye nin ye ni ruhaniya tɔgɔ nin ale ye lajɛlikɛla ɲuman de ye alors très simplement karamɔgɔden bɛɛ ka ɲi ka fɛn sɔrɔ fɛn min n'i bɛ se k'a ta ka ko dɔw lajɛ ka ko dɔw ɲɛdɔn walima i ma deli ka fɛn min ye i b'a fɛ k'a ye i ɲɛ na i n'a fɔ i bɛ fɛ ka mɛlɛkɛ ye i ɲɛ na n'a ma kɛ ni jatigɛ ye n'i y'a baara i b'a ye sikora i bɛ mɛlɛkɛ ye a sawulara sikora i bɛ fɛ ka ruhaniya ye a sawulara sikora i b'a ye i bɛ fɛ ka jinɛ ye a sawulara sikora i b'a ye sinon i ɲɛ jinɛ ɲɛ k'a to siko tɛ ni i bɛ yeelenw parce que jinɛ ye tasuma de ye i y'a ye mais sikora i bɛ se k'a ye a bɛ kɛ komi i bɛ fɛn dɔ lajɛra fɛn b'i n'a cɛ i n'a fɔ i bɛ ka télévision lajɛ i bɛ ka fɛn dɔ ye a yɛrɛ sawulara télévision na mais a tɛ se ka foyi k'i la sabu i bɛ k'a ye ja dɔ de ye a ja de i bɛ k'a ye bon i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna walima wɔkulɔni walima ko wɛrɛ walima i bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ i bɛ fɛ ka istikar kɛ fɔlɔ k'a lajɛ k'a filɛ est-ce que baara nin ni ne y'a kɛ n bɛna hɛrɛ sɔrɔ an ka laɲini bɛna sabatiya i b'a ko tɔgɔ kɛ i bɛ aladari nin kɛ ka don ka la ka i bɛ siko k'a ye ko tɔgɔ bɛna ɲɛ cogo min na i b'o bɛɛ ye i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i ka baara kɛ tagamakiya t'a la walima i bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ i b'a fɛ k'a dɔn ni saraka baara ni saraka min ka kan ka bɔ a bɛ ko bɛ ɲɛnabɔ i b'o sarakati bɔ i bɛ fɛ ka voyager i t'a dɔn i bɛna taa voyager na a bɛna taa i bɛ mako bɛ fɛn min na i bɛna t'o sɔrɔ wa i b'a baara i bɛ siko k'a ko tɔgɔ ye alhamdulillah ni bɛɛ de dɔrɔn ka ko dɔ lajɛ ni siga ti min na fiyewu siga foyi t'a la n'i y'a baara dɔrɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ i y'a miiri cogo min na inshallah donc an b'a fɛ ka n da lase o de ma k'o ɲɛfɔ dubadenw ye inshallah mais an b'a ɲini duba jama fɛ traditeurs fɛ u ka nin partager ka taa duba nasira bɛɛ lajɛlen kan kalandenw bɛɛ ka se ka taa k'u mako dilan an ka fonisiriya bonya an b'a fɛ a ka se bɛɛ de ma inshallah vocal suivant e mana na ko kora hɛrɛ lo juguman no gwɛlɛya lo dabari lo e ko i bɛ fɛn o fɛn filɛ nin ye ala k'a jaabi i b'a sarakati bɔ ten mais n'a y'a sɔrɔ ni tile 7 dafara ka ban i bɛ saraka nin bɔ o y'a furusiri kɛ nin ye sisan kɔni i mako bɛ fɛn o fɛn na ala tɔgɔ nin na i bɛ sin dɔrɔn i bɛ ka waati min ci k'i ka laɲini sɛbɛn ka waati min kɔnɔna na k'a bila i kunkolo i ka kunkolo fiti jukɔrɔ et puis sufɛ i bɛ nasi dɔɔni kɛ k'i ɲɛ ko i b'a wurudi siɲɛ 1000 i b'i da
b'o ko tɔgɔ i n'a fɔ télévision de y'a bila marche la donc ni an ye nin di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a ta k'i mako dilan kabakoya ye min ye n'a ruhaniya y'i kanu kana se yɔrɔ dɔ la a b'i kuma ɲɔgɔnya a b'i kibaruya ko caman na i ma sigi ni min ye mais n'i yɛrɛ bɛ ka y'a riyada kɛ yanni riyada bɛ ban i bɛna fɛn min ye layɔrɔw la e yɛrɛ bɛna dɔn k'a fɔ ko i t'i yɛrɛ ma i kelen inshallah ala ka barika don a kɛbagaw fɛ n'a ye dugawu kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ aw ni ce aw salamu aleykum